a bɛ wagati damadɔ bɔ kurantigɛ o seginna ka na kura ye ni ka kɔrɔ a bɛ tigɛ ka caya marisi kalo fo ka taa bila avril kalo la desanburu kalo kurantigɛ maa caman ka fɔla olu ma dege o la kosɛbɛ madame Keyita Koninba Samake ale kɔni y'a yira k'a fɔ kurantigɛ min filɛ nin ye a degun tan tɛ an k'a lamɛn. Kurantigɛ bɛ degun min las'an ma o ka ca dɔɔni mais bakuruba la an bɛ se ka damadɔ fɔ a fɔlɔfɔlɔ frigo bɛ an minnu bolo bi bi in na a bɛ degun las'an ma n'an y'an ka fɛnw bila frigo kɔnɔ a b'u tiɲɛ souvent et puis siyɔrɔko ta fanfɛla fɛ surtout généralement sufɛ da ka teli ka tigɛ san nɔ ni da k'i bɛna sunɔgɔ dɔrɔn courant bɛ tigɛ donc courant mana tigɛ a bɛ empêcher ka sunɔgɔ o wagati ninnu kɔnɔna la et puis même téléphone fɛnɛ ta fanfɛla fɛ souvent sufɛla ninnu i b'i ka téléphone bila ka si minnu bɛ taa baarayɔrɔ la ko ni dugu jɛra u bɛ taa téléphone chargelen i b'a sɔrɔ su bɛɛ bɛ kɛ foyi tɛ don a la donc baarakɛyɔrɔ la très souvent l'accès n'est pas facile bɛɛ k'i ka téléphone charger ɲɔgɔn fɛ baarakɛyɔrɔ la donc o degun damadɔ n bɛ se k'o fɔ. Burama Traoré ale kɔni ye soudeur ye ale fana y'a yira k'a fɔ ni courant kɔni tigɛra mun y'olu ka baara ye o bɛɛ bɛ sonsori fo ka taa fɔ courant nana tuma min na o fana bɛ kɛ sababu ye tuma caman ka i k'a dɔn k'a fɔ n'u ka client k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Burama Traoré. Bon a degun ka bon an fan fɛ dɔɔni parce que a b'an ka baaraw bɛɛ lasumaya an tɛ se ka baara k'a temps kɔnɔna la bon ala min filɛ baara min na sisan ni courant tigɛra a tɛ se ka kɛ bilen f'an ka sigi ka courant makɔnɔ bon a ka gɛlɛn client ka faamu parce que a bɛ dɔw kɔnɔ ko u ka baara bɛ ka suma or que courant de tɛ ka sɔn. Walasa ka dɔn kun jumɛn la courant kɔni o bɛ ka tigɛ mun ye énergie du Mali ye cakɛda min ɲɛsinnen don courant ko ma an ye olu ka kunnafoni di so maaw an y'u wele u y'a yira k'a fɔ wagati nataw la u na kunnafoni di walasa maaw ka se k'a dɔn kun jumɛn de la courant a bɛ ka tigɛ ni wagati in na an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na mun ye Guina baraji ye o baaraw kɔni olu banna dɔnnibaa caman yira k'a fɔ o fana na kɛ sababu ye mun ye kurantigɛ ka se ka o nɔgɔya kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.